An balima bamanangaminɛw an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw waleɲumandɔn ani k'aw barikada ni aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ dɛnɛndon n'o bɛna mɛn kalo tile 8 ma san 2000 ani san 23 kɔnɔna na an bala k'a ye min ye i ka dɔn k'a fɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ale kɔni ye jinɛtigi dɔ ni ka tobi ka layidu wɔrɔ ni ka d'a ma ka kalimatu shahada ni k'a fɔ a ye o ye jinɛtigi jumɛn ye jinɛtigi mun n'a kun dɔlen don an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna ani jamana kɔ kan jinɛtigi Awa Tamba Sise ale kɔni bala k'a yɛrɛ tobi ka kalimatu shahada ni ka i ka dɔn k'a fɔ layidu wɔrɔ ni k'o ta Sherifula duba yɛrɛ o kɔnɔna Bangoni Jɛngɛnɛbugu la an ma jira aw la k'a fɔ a kɛra balako ye maa caman bolo sabula maa si kun ma segin ni ye abada ko jinɛtigi Awa Tamba k'a bɛ sɔn ka tobi ka segin a silamɛya ma min ye i ka dɔn k'a fɔ mɛn kalo tile 8 san 2000 ani san 23 jinɛtigi Awa Tamba a n'a badenw a n'a sinjiw u taara Sherifula i ka dɔn k'a fɔ ka taa segin Ala ma Awa Tamba kuma dilen a ma a y'a jira k'a fɔ ko nin ye kunnawolodon ye ale yɛrɛ ma ko sabula mun na ale kun kɛra ɲugutɔfɛn ye a fa a n'a badenw bolo k'a sababu kɛ jumɛn ye hali n'ale tun ye nafolo min di a ba ma a ba tun tɛ sɔn nafolo in na k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ ka sitanɛ baara de kɛ a ko tun bɛ ale tɔɔrɔ kosɛbɛ ale nana mun ye k'a ye k'a fɔ ko min ye i fɔ Sherifula Iba Haidara ni ale Usman Sherif Madani Haidara denkɛ ye k'a ye k'a fɔ ale b'a fɛ k'a yɛrɛ kalifa Sherifulakaw la ka segin Ala ma a ye ci fɔ Iba ye Iba sɔnna ka anw laminɛ k'a namu daminɛ k'a jira k'a fɔ da tɛ damatugu olu ni maa si cɛ abada ko mama ne kun b'a fɛ ka don a silamɛya kɔnɔna na olu ka dayɛlɛ kun yɛlɛn bɛ bɛɛ ye min ye i ka don k'a fɔ jinɛtigi Awa Tamba Sise a ye Iba wele k'a fɔ a ye o bɛ sɔn ka segin Ala ma a n'a badenw bɛɛ lajɛlen ye o kɛra dɛnɛndon n'o bɛna mɛn kalo tile 8 ma san 2000 ani san 23 yɛrɛ o kɔnɔna na jinɛtigi Awa Tamba a n'a badenw a n'a sinjiw o taara Sherifula a kɛnɛ kan min ye i ka dɔn k'a fɔ o conseil islamique maa ɲɛma ni ale ye ansari belebele ye bi n'o ye Tamani Sherifukɛ ye a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ale sɔrɔla k'a bɔ ka layidu wɔrɔ ni k'a di jinɛtigi Awa Tamba Sise ma o tɛmɛnen kɔfɛ a kɛnɛ kan min ye i ka dɔn k'a fɔ maa caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka tali kɛ jinɛtigi Awa Tamba a n'a badenw fo ka taa bila Sherifula duba maa caman de ma kɛrɛnkɛrɛnna Sherif Iba Haidara fo ka taa bila Sherif Ahmed Tijani Haidara ma ani belebele yɛrɛ n'o ye a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ale kɔnna jira k'a fɔ ale kɔnɔ nisɔndiyala ko nin ma bali ale la i kɛra kɔnta ye i kɛra Sise ko minnu ye dinɛtigiw ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ kunun fɔ bi ni kɛra jinɛtigi Awa Tamba Sise a tobilen ka segin Ala ma Awa Tamba Sise a y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛna segin Ala ma sabula ale tun bɛ baara mun na sitanɛ baara kun don ni maaw hakili b'a la jinɛtigi Awa Tamba Sise a ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ kɔsa in na ɲɛnajɛ mun n'a ye réseau kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ don min na a ye fagaliba kɛ a ye baw caman de faga ka sɛw caman faga ka misiw caman faga k'a kɛ ɲɛnajɛba ye a yɛrɛ ka yɔrɔ la k'a jira diɲɛmaa bɛɛ la k'a fɔ jinɛko ye tiɲɛ nka an bala ka mun ye suko ani dusajɛ kɛ min ye jinɛtigi Awa Tamba Sise a kɔni taara Sherifula ka taa layidu wɔrɔ ni k'a ta k'a yɛrɛ segin Ala ma an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka ani Awa Tamba Sise ka an lakada o tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni référendum ye mun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 11 ani juin kalo tile 18 san 2000 ani san 23 yɛrɛ o kɔnɔna na min ye jamana maa ɲɛmaaw olu kɔn bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa min ye référendum ye a baara n'u ka se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na ni y'a jateminɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ mankan kɔni bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni o ye mankan jumɛn ye min ye laïcité ko ye i ka dɔn k'a fɔ a kɔni bɛ ka maa caman kɔni de sɛgɛn nin waati in na caman kɔni bɛ ka jira k'a fɔ ko laïcité ko in i ka dɔn k'a fɔ a ka bɔ constitution yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ k'a fɔ référendum yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye laïcité ko in ye sabula a ma taa maa caman dimi sira fɛ n'i ye ko in jateminɛ min ye laïcité ko ye jamana maa ɲɛmaaw kɔni y'a pereperelatigɛ k'a jira k'a fɔ ko laïcité ko ani référendum i ka dɔn k'a fɔ o tɛ ɲɔgɔn latiɲɛ abada fɔlɔ laïcité n'a kun fɔra o b'a jira k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ bɛ bɛn an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko laïcité a kɔrɔ ye nka nin waati laban in na référendum fɔlen laïcité ko donna a ko kɔnɔna na halisa maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ olu fɛla ta tɛ laïcité ko ye ko sabula mun na ko laïcité k'a bɛ dankari an ka silamɛya la kamasɔrɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko laïcité a tɛna dankari an ka silamɛya la abada a tɛ dankari silamɛya la a tɛ dankari diinɛ na wa a tɛna dankari malidenw si ka malidenya la abada o de ye fɛn ye maa caman kɔni bɛ ka jira k'a fɔ nin waati in na ko laïcité ko in o kɔni bɛ ka olu kɔni kamana gan an b'a jira aw la k'a fɔ ni Ala ye juin kalo tile 11 jira an na o ye référendum a daminɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsiw olu kɔni bɛ na
voter o waati min ye juin kalo tile 18 ye san 2023 malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna taa kala ta ka référendum ka sɔn walima i ka ban a la o kan ka kɛ o waati kɔfɛlen an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka ani sababa bɛɛ hali bibi na min ye lakana ko gɛlɛya ye o kun bɛ ka jamana kɔrɔnfɛn maaw kɔn sɛgɛn nin waati in na ka daminɛ Asɔngo ka na Banjagara fan fɛ fo ka taa bila jamana marabolo caman na Seguya fan fɛ maa caman kɔni bɛ k'a ka jɔrɔna kɔn jira ka sanga ni lakanabaliya ye an b'a jira o la k'a fɔ kamasɔrɔ min ye jamana maa ɲɛmaaw ye o kɔni bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen la walasa lakana ka se ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na ka sanga ni ɲɛnɛ k'a to olu ka mana kofɔlen ka se ka ban an b'a jira o la k'a fɔ transition cɛbadon o kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa lakana a ka se ka sabati ɲɛnɛ k'a to olu ka mana kofɔlen kɔni ka ban maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ala ye diɲɛ ma don o don da o bɛ ni kura de don walasa lakana ka se ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ ka ko in jateminɛ k'a lajɛ maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko tabarikala ka hakilisigi kuma kɔni fɔ malidenw ye bi nin waati in na maliden caman y'a jira k'a fɔ olu ko nisɔndiyala ka sanga ni jamana yɛrɛ maracogo ye nin waati in na kabi min ye k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita a n'a ka gouvernement olu kɔnɔna fanga kunna hali n'a bɛɛ ma ban malidenw jɔrɔna kun ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ ka nɔgɔya a fɔlɔ ye jumɛn ye lakanako bɛɛ ka se ka lakana mun ni ale ye malidenw fɛla ye Mali kɛlɛkɛcɛw u ka ye cogo ɲuman na kɛlɛkɛ minnu ka k'o bolo walasa u ka se ka jugu kɔn kɛlɛ bibi na maa kɔni bɛ se ka fɔ ko tabarikala n'i y'a sigi k'a lajɛ bi kɛmɛ sarada min ye 90 a n'a kunkanfɛn o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka sanga ni lakanako nasira kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bibi na an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso ko fɛ yen an b'a jira olu k'a fɔ kapitɛni Ibrahim Traoré a n'a ka kɛlɛkɛcɛw o kɔni bɛ kɛlɛkɛsen kan nin waati in na an b'a jira olu k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ o kɔnɔna na olu kɔni ye kata banani banfila bilen ni ka curo majugu kunna ka maa caman de bɔ o ni na nin dɔgɔkun yɛrɛ o kɔnɔna na kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'a kɛra Minama ani i k'a fɔ Bo Sangoa fo ka taa bila Kɔnkusi marabolo kɔnɔna na o ye majugu caman de bɔ o ni na o taara bali majugu na majugu ninnu tun bɛ ka san don foro dɔ kɔnɔ o sera ka kata banani banfa bilen ni ka curo o kunna ka maa caman ka daji kapitɛni Ibrahim Traoré a kɔni bɛ ka majugu nin waati na k'o nɔfɛ gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na walasa min ye bɛn ani lafiya o ka se ka don a ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na Sudankaw fɛ yen ta tɛ ka bɔ sisi ka minɛ o ye Sudan jamana kibaruya ye bibi na jango tile 20 a n'a kunkanfɛn o tɛmɛnen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko maa 70 bɔɲɔgɔn olu kɔni bɛ ka boli nin waati na ka Sudan bila ka t'o kalifa dancɛ la dancɛ mun n'a bɛ tali kɛ i ka don k'a fɔ Chad dancɛw la min ye i ka don k'a fɔ a jirala k'a fɔ ko maa 2 bɔɲɔgɔn ko kɔngɔ bɛ kɛ sababu k'olu sata ye i ka don k'a fɔ ni jama kɛ nin waati na Sudan jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ ɲina san 2000 ani san 23 yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira o la k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔ nin waati in na a ka kala sabula min ye sigi ka fɔ ye olu kɔni tɛ ka dimi sira sɔrɔ fiyewu abada maa si fan fɛ ka sababu kɛ min ye sɔrɔsi 2 olu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na a n'a ka kɛlɛkɛcɛw halisa diɲɛ ma don o don kɛlɛ kɔni bɛ ka kɛ ala ye diɲɛ ma don o don da min ye muguci kɔni o bɛ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ maa caman y'a jira k'a fɔ olu kɔni kamana gannen don ko ni ko in minɛ ka jateminɛ ko ni tubabu ka fɛɛrɛ de ka se ka Sudanw k'olu bila ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ tuma min na min ye Omar El Béchir ale bɛ fanga na tuma min na Sudan tilara 2 Sudan du Nord ani Sudan du Sud nin waati na Sudan kan no 2 ye maa caman jira k'a fɔ ko farafinw kan ka hakili sɔrɔ nin waati na ka se ka bɛn kelen ma ka ko to ɲɔgɔn ta la n'i y'a jateminɛ min ye i ka don k'a fɔ Union Africaine ani ONU i ka don k'a fɔ olu kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan bɛn kɔni ma se ka kɛ abada n'i y'a jateminɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na fana min ye Jida Arabi Saoudite jamana kɔnɔna na Sudan o taara o ma se ka bɛn fɔlɔ abada halisa an bɛ nɔ min na nin waati kɔfɛlen kɔnɔ maa kɔni bɛ kɛ yɛrɛ ɲininka jɔn de bɛ nin ko in yɛrɛ kɔfɛ ka se ka Sudan jamana ni k'a ci 2 o ye ɲininkali ye maa caman min bɛ k'o kɛ o yɛrɛ la. N'an bɔra Sudan jamana kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan nin ye denmisɛnnin dɔ ye min si bɛ san 23 bɔɲɔgɔn la a jirala k'a fɔ a ye dɔgɔkun kelen k'o kɛ dugukolo jukɔrɔ sabula min ye a tun bɛ sanu de senna min ye dugukolo kɔni dafirila a kan i ka don k'a fɔ a kɛlen kɔ ka dɔgɔkun kelen sɔrɔ a somɔgɔw tun y'a sanga bɛɛ lajɛlen kɔni sigi k'a jira k'a fɔ k'o balimakɛ a fatula min ye i ka don k'a fɔ wele bilala i ka don k'a fɔ Côte d'Ivoire sapeur pompier mɔɔw ma olu kɔni taara nin cɛ kɔfɛlen kɔni bɔ ka taa n'a ye labilaso la ka taa ye k'a fɔ baasiba tɛ a la a ka kɛnɛ a nin na halisa a nin ma bɔ fɔlɔ abada a kɛra dugu min na dugu in de ye Kunu marabolo la min filɛ nin ye Kufiyesu marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na ani Dawukoro o cɛ ma jan an b'a jira aw la k'a fɔ a kɛla nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na ni dugu kofɔlen na maa caman kɔni y'o ka jɔrɔna kɔni jira ka sanga ni nin cɛnin kofɔlen ni min si bɛ san 20 ani san 3 bɔɲɔgɔn la min ye sapeur pompier cɛ don olu kɔni taara a bɔ dugukolo jukɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ min ye i ka don k'a fɔ baasiba tɛ o la o y'a ta ka taa n'a ye Dawukoro labisasoba la ka taa furakɛliw kɛ a la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka lafiya di a ma ninnu kɛra bamanankan kunnafoni an sera ka mun sɔrɔ k'a lase aw ma
an bɛ dugawu de kɛ sa Ala kan ka jamana ni k'a la kisi an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ